أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكم بصوابما أنا بي ولندب نبولي فمن كبي ودي الشرك وأنواعه فلان كفويا أني أكلايرو فلان كفويا مندو الشرك ربكاني راكوريمي شريعة لا فلان كفويا مندو أبكي مو أني منكنو كما جمعنا أمي كيري بارك كافوني فلان كفويا والما بارك كي بغاي نفلان كفويا فلان كفويا بي ani mɔgɔ mun bɛ baara in kɛ kuma jumɛn an bɛ kiiri baara in kan ko filanin kafoya don wa kuma jumɛn an bɛ kiiri baara kɛbaga kan ko filanin kafo don ka sabu kɛ nin ɲaamina an bolo fɛn ni fitini nin ye mushiriku ye fɛn ni fitini nin ye filanin kafoya ye i b'a sɔrɔ a dɔw ma se o daraja la idan sariya kumakisɛw laɲini dɔ de bɛ sariya bolo o la fo yɔrɔ de b'a la fo waati de b'a la fo cogo de b'a la ni filila o kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa kiiri dɔ boli mɔgɔ dɔw kan k'a sɔrɔ o kiiri man ka boli a kan walima i bɛ taa kiiri dɔ di baara dɔ ma o t'a kiiri ye a misaliya bɛ ko kafiriya ni Ala sɔnna an bɛna dɔn jɔn de ye kafiri ye baara jumɛn ma mɔgɔ kafiriya kuma jumɛn i bɛ kiiri mɔgɔ kan k'a fɔ kafiri don walima i bɛ kiiri a ka baara kan ko kafiriya baara don sariya ye danw de sigi a ye kiritɛriw de bila n'i m'o dɔn i bɛ taa mɔgɔ dɔ kafiriya k'a sɔrɔ o ye silamɛ ye dɛ kɔlɔlɔ dun b'o la dɛ walima i bɛ taa mɔgɔ dɔ kɛ filanin kafo ye k'a sɔrɔ filan kafo tɛ o de la an k'an cogo dɔn nin baabu in mɔgɔ caman sen cɛnna baabu kɔnɔ kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ mun ko i balima silamɛ ma kafiri walima filanin kafo walima munafiki walima alajugu n'a ma k'a ye e bɛ k'a ye o la an kana mɔgɔw kafiriya walima ka mɔgɔw kɛ mushiriku ye ten n'an da ye k'a sɔrɔ a dɔnni t'an na kumakɛla cayara bi kumakɛla cayara mɛ mɔgɔ mun bɛ kuma ni dɔnni ye o ka dɔgɔ dan an bɛ Ala deli Ala k'an kisi k'an bɛ sababa ma dɔnni fitini a misali ye pɔsine de a fitini b'i tɛgɛ kɔnɔ a b'i faga i tɛ bɔ a kalama wa dɔnni fitini bɛ mɔgɔ mun na a tigilamɔgɔ b'a yɛrɛ halaki k'a sɔrɔ a ma bɔ a kalama ka sabu kɛ a b'ale kɔnɔ k'a fɔ ko non a bɛ fɛn bɛɛ dɔn a bɛ mun kalama a bɛ se ka masala fitini dɔrɔn a bɛ tiɲɛ idan dɔnni a kɔnɔ ka dun dɔnni sɔrɔli fisamantiya b'a la mɛ danger fana b'a la dɛ a fila bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ idan nin baabu mun filɛ nin ye silamɛ i ka filanin kafoya dɔn a n'a nasiraw a n'a sababu o nafa ka bon i ka diinɛ kɔnɔ kosɛbɛ n'i y'a dɔn k'a nasira dɔn k'a nɔniya dɔn o bɛ kɛ sababu ye i b'i mabɔ a la o bɛ kɛ sababu ye i bɛ kisi a ma ni Ala ka jɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye cidenw ci ka kitabu jigin yasa an b'a mabɔ filanin kafoya la an bɛ filan kafoya dɔn
amse ka kisha ma chugumuna ka ala kelebanciya fana don ka nasiraw don yasa amse ka ke ala kelebanciya jonye cidenw ye nin bɛɛ lajɛlen bange an ye wa u nakun fana kun y'o ye o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko al anbiya'u abna'un li'allat wa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Kira ko nabi ɲumanw o bɛɛ lajɛlen ye cɛ kelen denw de u tɛ baa la mais u ka diina lasili ye kelen ye u bɛɛ nana ni fɛn mun ye o de an ka ala kelen bɛɛ batu an kana fila fara ala kan u bɛɛ lajɛlen bɛ nɔ kan walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut. Nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen nana ni ye nabi ɲuman si tɛ yen n'a ma ka mɔgɔw bali filanninkafoya ma tɔɔrɔ mun bɛ filankafoya la kɔlɔlɔ mun b'a la a y'o bange u ye wa ala kelebanciya fana o bɛ sɔrɔ sira mun fɛ nafa mun b'a la diɲɛ kɔnɔ ani lahara u y'o bɛɛ lajɛlen bange u ye foyi t'u ma fo ka baara kɛ u ka don alijinɛ kɔnɔ u ka kisi jahanaba tasuma ma. Kira ka sahaba dɔ tun bɛ Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu a ko mɔgɔw tun bɛ ala kira ɲininka hɛrɛ kow de la ani hɛrɛ baaraw a k'ale tun b'a ɲininka tɔɔrɔ kow la ani kojuguw la yasa a k'u dɔn a k'i mabɔ a la o kɔnɔna ala kira ye fɛn caman fɔ fɛn mun bɛna kɛ silamɛya kɔnɔ fɛn ɲuman tɛ baara ɲuman tɛ wa silamɛ dɔw fana de b'a kɛ mais ale ka o ɲininkali in kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ye nafa sɔrɔ a la nafa mun a b'a nafa diɲɛ kɔnɔ ka tila k'a nafa n'a ye lahara don. O de la Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a ko mɔgɔ de bɛ silamɛya nafa dɔn mɔgɔ mun kun ye kafiri ye n'a silamɛyara o tigilamɔgɔ dɔ o bɛ diya dɔ sɔrɔ silamɛya la a b'a miiri k'a fɔ aw minnu wolola kɔnɔ aw m'o diya sɔrɔ ka sabu kɛ a y'a fila bɛɛ vécu a ye kafiriya kɛ o tun bɛ lahalaya min kɔnɔ a y'o dɔn a donna silamɛya kɔnɔ a lafiyara a dusukun lafiyara a hakili sigilen don ale bɛ diya dɔ sɔrɔ silamɛya la a dɔ la anw minnu wolola kɔnɔ anw tɛ se k'o dɔn a la. Umar ko mɔgɔ de bɛ silamɛya diya dɔn mɔgɔ mun kun ye kafiri ye o kɔfɛ a silamɛyara y'anw minnu fana wolola silamɛya kɔnɔ an ka ala tanu a kan kosɛbɛ ala tanu dɔn ka sabu kɛ a dɔw bɛ yen n'u tun bɛ kafiriya kɔnɔ ala ma tuubu nɔgɔya u ye u sara o kan kɛra tasuma dunkɛ mais anw minnu wolola kɔnɔ hali n'a sɔrɔ an ma diya sɔrɔ a la i n'a fɔ mɔgɔ minnu donna silamɛya kɔnɔ alhamdulillah an bɛ hɛrɛ kɔnɔ o tɛ yan an ka to hɛrɛ kɔnɔ o de ka ɲi. Idan Kurana falen do ayaw la hadisa caman nana minnu bɛ kuma ɲɛ filanninkafoya kan ani kɔlɔlɔ min b'a la diɲɛ kɔnɔ ani lahara ani filanninkafow u laban ye cogo min u bɛ laban cogo min na nin bɛɛ lajɛlen fɔra an ɲɛna foyi t'an ma k'a kalan dɔrɔn ka baara kɛ n'a ye. Idan filankafoya ye mun ye arabukan na n'u ko ashirku yutlaqu shirku fi lugati ala taswiyati bayna shay'aini ka fɛn fila kɛɲɛ o de ye filanninkafoya ye fɛn fila u tɛ kelen ye ka essayer k'olu kɛ kelen ye o de ye ashirku o b'a fɔ fulanun shariki karisa ye n ka associé ye o kɔrɔ ye k'an bɛ fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ yan société tɔgɔ ye cogo di arabukan na asharika a bɛɛ bɔra nin mot in de la. Sharika ye mun ye société se ka kɛ mɔgɔ fila ye se ka kɛ jamakulu ye a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ. Idan n'a fɔra filankafoya arabukan na shirku o de ye ka fɛn fila minɛ minnu tɛ kelen ye k'a essayer k'i b'u kɛ kelen ye o ye arabukan ye. Lakin sariya kɔnɔ
filankafoya a bɛ kɔrɔ fila di. Kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o labɔlen don, kɔrɔ filanan o kɔrɔnen don. kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o de ye taswiyatu ghayri llahi billahi fima huwa min khasa'isihi subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala a kɛrɛnkɛrɛnna ni fɛn minnu ye ka fɛn wɛrɛ minɛ k'a fara Ala ka o fɛn ninnu kɔnɔ. Bato dagara Ala de, bato ye Ala ta ye, a kan ka kɛ Ala kelen de ye. Bato man ka kɛ jɔn ye, a n'a man kan, a ta tɛ. O la Ala ni fɛn mun ka kan n'i y'o kɛ fɛn wɛrɛ ye, o kɔrɔ ye k'i ye fila fara Ala kan. Filankafoya kɔrɔ ye nin dɔrɔn de. Ala ka hakɛw ye fɛn minnu ye, fɛn min kan ka kɛ Ala kelen ye k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye, walima k'o kɛ Ala ni fɛn wɛrɛ ye waati kelen, o y'a kɔrɔ labɔlen ye, kɔrɔ mun n'a ka dun kosɛbɛ. O kɔrɔ mun filɛ nin ye, fɛn saba fana b'o kɔnɔ. A fɔlɔfɔlɔ ashirku fi rububiyya, ka dɔ wɛrɛ fara Ala kan Ala yɛrɛ ka baaraw kɔnɔ. Wa huwa taswiyatu ghayri llahi billahi fima huwa min khasa'isi rububiyya, o ye ka Ala ni fɛn wɛrɛ kɛ kelen ye fɛnw na Ala kɛrɛnkɛrɛnna ni fɛn mun ye Ala yɛrɛ ka baaraw kɔnɔ. Baara minnu y'a ka baara ye n'a kelen de b'o kɛ, ka to baara in kɛli danbeya mɔgɔ wɛrɛ ma k'a fɔ ko de y'o kɛ, walima o ni Ala y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ waati kelen. I n'a fɔ danni, Ala ko k'ale de b'an da, a ka kɛ kɔnɔ k'a fɔ non Ala kelen man da, ani fɛn wɛrɛ de y'an da, ani waliju dɔ y'an da, ani kutubu dɔ y'an da, ani o n'a ɲɔgɔnnaw. O misaliya dɔ ye minnu ko Ala ma diɲɛ da, ko Ala ma diɲɛ da, ko diɲɛ dara a yɛrɛ ma, tabi'a, ko nature, ko de ye diɲɛ dilan. Bi maana diɲɛ sɔrɔla ten, fɛn bɛ sɔrɔ ten ya? Fɛn tɛ sɔrɔ ten dɛ. Arabukan u b'a fɔ alba'aratu tadullu ala alba'iri. N'i ye ɲɔgɔmɛ bɔ ye yɔrɔ min na, o b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔmɛ tɛmɛna yan. Nin diɲɛ fana bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ dabama t'a la? Se ka kɛ yan, se ka kɛ cogo si la. Bon olu ye fila fara Ala ka mun de la Ala yɛrɛ ka baara kɔnɔ. Olu ko non ko tabi'a de ye diɲɛ sɔrɔ, ko Ala ma danni foyi kɛ, diɲɛ dara a yɛrɛ ma ten. An delila ko misaliya dɔ fɔ yan, Abu Hanifa rahimahullah, mɔgɔ min nana mɛn k'a fɔ ko Ala yɛrɛ tɛ yen, ko diɲɛ dara ten. A ko Abu, a ko awɔ, a ko yan'an ka don débat kɔnɔ fɔlɔ, n b'a fɛ ka fɛn dɔ jira u la, a b'a hakilina fɔ o la. A ko batonba dɔ bɛ yen, walima kulin dɔ bɛ yen, a yɛrɛ taara kungo kɔnɔ k'a jiri tigɛ, k'a cɛfɛrɛ, k'a da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, ka pɔnti kɛ k'a gɛngɛ, ka tila k'a yɛrɛ ta k'a bila ji sanfɛ, k'a yɛrɛ fa minɛn na, ka taa ba kɔfɛ ka minɛn jigin, ka tila ka dɔ wɛrɛ ta ka na n'a ye. O ko a ma ko bɛ se ka kɛ cogo di? A ko a m'a fɔ ko diɲɛ dara k'a sɔrɔ dabama t'a la wa? Awa, nin kulu in ma se k'a yɛrɛ dilan cogo min na, diɲɛ bɛ se ka jɔ ten k'a sɔrɔ Ala tɛ yen wa? U ka hujja binna. A ma ban, ni kuluni m'a yɛrɛ dilan, diɲɛ fana m'a yɛrɛ dilan dɛ. Kuluni bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔ, a dabama ye Allah subhanahu wa ta'ala de. Ala de b'an faga, o ye Ala ka baara dɔ ye. A ka kɛ kɔnɔ k'a fɔ non ko fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ faga, a bɛ se ka kɛ sababu ye, mais ale tɛ se ka fagali kɛ. Fɛn dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye k'i faga, mais fagali Ala de y'a latigɛ, Ala de y'a kɛbaga ye. Ni Ala ma sɔn a ma, a tɛ se ka kɛ. Mɔgɔw y'a laɲini k'u bɛ mɔgɔ caman faga o, mais u sara, u ma sa o, mais Ala ka saya nana k'u sɔrɔ o dilan sanfɛ, a taara n'u ye. O b'a sɔrɔ janfa caman sigira a tigilamɔgɔ kama, mais u ma se k'a faga, mais Ala ta nana don min na o taara n'a ye. Wa kadhalika, o n'a ɲɔgɔnnaw Ala ka baaraw kɔnɔ, ka fila fala Ala ka o kɔnɔ,
ويفنش جوبادي الله سبحانه وتعالى كو هل من خالق غير الله يلا دب ما بربيما منت عليه يرزقكم من السماء والأرض ممسك أو غرزجة كابو سانغول ولا والمدوغول لا وتي على اللي بسك أو غرزجة أنغو مغبسك فنديما ما أتسكي غرزجة ببو على ديورو مكيسو ويا تاي أبسكو وديما ما أتسكي غرزجة كورونا كارسا غرزجة دايلة لا كارسا غرزجة كورونا ني واتي لاندمه مو ما بقول أبسك دودي مولا ما له تكي غرزجة كاسو كالله رتاعي غرزجة على دبالة غرزجة أفلانا الشرك في الأسماء والصفات كفلا فرا لك على تقولانا مغتولا ودي تسوية غير الله بالله في شيء منها كألني أكدام فندو كينيا أوكرو تقدو بألالا كوولي فنورلا مغتودو بألالا كمغتو ولي فنورلا ألا مغتودو بي odo be soro aga dan fen dola wala ma tsaga kede obsaga kya karamo ala mangutu do o ka soro aga dan fena karamo damele obsaga kya awu misali ado ala ko tege balela ay kana temo gade iba to dafa iba misalia iba wala ke ala ko tege balela tege tela ini ala manyo soro mangutu kono yala mangutu nyere kelen wa ala tege ne tege kelen ala tege be chogori Allahu a'lam anto do o mangutu misalia do ala ko ale masamu na nyana mayelindo atesa أنفر من ينما يكون وتيا الله حي ونحن حي ألا بالولندو وأنا أنفر بالولندو أما نيوسر ما نتوكنا من بالو تكو يكليوا ألا كبالو دمن واتي تالا لبان واتي تالا أو أنت دمن واتي بالا لبان واتي بالا وتيا ألا يمرادي موامنوما ala ye maratigi ye olu fana ye maratigi ye mais mara fila ye kelen ye wa ala ta bɛ duumɛ olu ta tɛ duumɛ ala ta bɛ duumɛ olu ta tɛ duumɛ ala ko ale ye dɔnni masa ye anw fana a ye hakili d'a ma a ma dɔnni dɔ d'a ma wa a ye dɔnni dɔ d'a ma o ye kelen ye wa ala ka dɔnni fɛn dɔnbaliya ma ko o ɲɛ mais anw ka dɔnni an kun ye fɛn dɔnbali ye kɔfɛ an nana kalan k'a dɔn o tɛ yan dɔnni fila ye kelen ye wa o tɛ kelen ye dɛ ala ka dɔnni a tɛ ɲinɛ a kɔ ala ta tɛ kɔrɔ anw ta an bɛ ɲinɛ a kɔ wa an ka dɔnni fana bɛ ban n'an sara don min na o y'a bannen ye idan mankutu dɔw bɛ ala la o ɲɔgɔnnaw b'a ka danfɛnw na mais shatana ma bayna as-sifatayn u ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ idan kana ala ni fɛn wɛrɛ kɛ kelen ye ala tɔgɔw la a n'a mankutu la ala tɔgɔ dɔw bɛ yen a y'a ka jɔn dɔw wele o tɔgɔ ninnu na mais yala tɔgɔw mankutu ye kelen ye wa o tɛ kelen ye ala ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim ala ko kirama ko raufun rahimun rahimu ta'ala mangutu de ya ala de hine masai ako kira fana be hine me hina we kelen wa uti kelenye idan ala na kadda fa nyo sura mangutu mun kono ambe ala kam mangutu segama anaka kan chogomna wa anta fana angado ga fo mangutu na gashilendo ala ta o dafalendo ala ta imbe laba wa anta fana ti laba
أسمنا كفلا فرا لك في الألوهية باتوكونو كلام بياندي مانغايم بيان نور وهو تسوية غير الله بالله في شيء من خصائص الألوهية ودي كفلا فرا لك فنا على كرنجراني فمويه باتو بوندا كونو إنا فسلي سلي بك على دي أتيك فموري أتيك على نفموري فنا ينيو في واتيكله مني سلا فموري منت عليه يفندو كاي أني فمونغا كا على كهكي فنا بوشي على لا كادي على كا دان فندوما إكراتو ينكلاي ودلا لقمان كو أدنجما يا بني أكون ده لا تشرك بالله كنفلا فرعلك إن الشرك لظلم عظيم فلان كفويا وي تنيوني لا بالولبادي كاسبوك على نفهم كاكا إمودي ألاما يه على تنيو إتارا دي فهم ما أنا مانكا يو فنا تنيو كاسبوك تنيولي كوراي وضع الشيء في غير موضعه كفهم لا يرولا أمانغ بلا يرومنا سلي كانك ألادي أتراك موره يا بلا بلا يرولا سلي على تادي موره تاتي يا دي مومات أنا كانوا أنا مانكا ولا فلان كفوا تونيون ددو فلان كفوا تونيون كلا ددو أيا يرى تونيو كألا تونيو أي باتو إنجي مو فناي أيو فنا تونيو سلي بك ألادي سومك ألادي دعاو ألادي بيويلي أما نمكش ألادلا أما فعليك ألادي أما دافلينك ألادي وتكفوي ولا نيو كفمريه يفند كاي فم كانك ألاي يفند كاي أنا فم مانكا يفند كاي فم تاتاي أكونك الله سبحانه وتعالى دي إذا نسبي نيجي كرمو نا دونندو نا فرلeno me koromu be na fora flanin kafoya ambela jele me mir ola ode an yattakhidha lillahi niddan yad'uhu ika fendo mine ko ke alama sine ibo wele ibe bato bela jelen koy ina fo ibe ala wele ka ala bato chugomna ibe dama kashala ibe kalnay ibe sujudu be aye ibe kantigele kaye ibe sonadoni ñina fe o kanga ñini allah subhanahu wa ta'ala de fe ibe fe mo ñini ala fe ibo ñina fe ibe ala fe cogomuna iba fana fe o cogo kelena ninde togoye ko flanin ka foya ka sabu ke iye ala ni o feyin ke kelenye ka soro ute kelenye idh nusawwikum bi rabbil alamin وما أضلنا إلا المجرمون إذن أمنا دلو دوفو منو مبايرا كافو فلان كافو يا بارا تشجوي وكلولو مبالا أني نيانغتا مبالا جيكونا أني لاهرا دلو منو نانا كفلان كافو يا لا غشي ka cejugoya jirana ani tora mumba no fe jiya kuna ani lahara anna chugo ka chan kosobe qur'ana kono ani kala ka hadisa wala sallallahu alayhi wa sallam afalo falo allah subhanahu wa ta'ala ayan kibariya ka fo flanin ka foya ale de ala sosoye ale de junubu baraye ni mogo mun sara ka soro ima tubi ala ko kati ya fayma do ba ko ala ti ya fa flan ka foma fi ka fendo de faraka na sara ka ma tubi mena tubira ala ba ka tubu mene wala fo ni yoro nga faraka de flan ka fo na sara flan ka fo yaka ka soro ama tubi kata alama ala ko kati ya fama mena tubira yana kasadin
akatubi yana ala biya fama wa ala biya fama ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah ala ko ngajon aw munu ye ayre kuntonyo ni barajugo keliye aw kana jigibo ala kan nemaka inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an ala be junubu belagilen yafa abe kira ka sahaba chama me ugunde kafiru de ya ugunde flan ka foyo ye je barajugo beke me islam yara islam yayi ay barajugo imbe kari kabo ina fa kunte ni mogo mun tubira i ka tubu ɲɛna a bɛ ko mogo mun ma deli ka ala sɔsɔ idan filankafo ni mogo mun sara filaninkafoya ka k'a sɔrɔ i ma tubi ala ko k'a ti yafa i ma ala ko k'a ti yafa i ma Allah subhanahu wa ta'ala ko inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ala ti yafa mogo min ye fila fara ala ka sara o kan a bɛ yafa mogo ma mogo mun sara ala sɔsɔ wɛrɛ kan n'a y'a diya a ka yafa o tigilamɔgɔ ye i sara jɛnɛya kan i sara sonyɛni kan i sara gulɔmin kan k'a sɔrɔ i ye silamɛ ye i ka ko bɛ ala bolo n'a diyara ye a bɛ yafa i ma n'a ma diya ye i ni ɲangata mun ka kan a b'o bɔ i la maa d'a ma tawhidi b'i bolo i laban ye alijinɛ kɔnɔ dɔn ye ka sabu kɛ jɛnɛya kafiri baara don o tɛ ya sonyɛni kafiri baara don gulɔmi kafiriya baara don mɛ yala mɔgɔ o mɔgɔ ye n'aw ye gulɔmi a bɛɛ ye kafiri ye wa ayi yala mɔgɔ o mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ a bɛɛ ye kafiri ye wa ayi yala mɔgɔ o mɔgɔ ye nkalon tigɛ a bɛɛ ye kafiri ye wa ayi la a ye baara jugu kɛ n'a sara o kan a ka kibaruya bɛ ala bolo anw da don kun t'o la a taa ɲɛsira la an k'an da don la wa n'a sara o kan fana an bɛ ala yafa deli a ye an bɛ taa su dɔn a sara silamɛya kan mɛ silamɛ don mun ka silamɛya nagasilen don ala kɛra tilela gulɔminaw kun tɛ yan o kun tɛ yan ala kɛra ma mɔgɔ dɔw bɔgɔ gulɔmin na wa mɔgɔ dɔw ma fara kɛra jɛnɛya la wa mɔgɔ dɔw ma minɛ ni fɛn caman bɛ yen mɛ ni kɛra kun y'o bɔ silamɛya la an kun tɛ silamɛya sɔrɔ ye dɛ san b'a sɔrɔ an bɛɛ bɔra idan n'an kan bɛ mɔgɔ minɛ k'a kafiriya n'a ka baara jugu dɔ kɛlen ye an bɛɛ bɔra mɔgɔ si t'an na mun ma deli ka dɔ kɛ jɔn b'a na mun ma deli ka ala sɔsɔ a bɛ yan a tɛ yan mɔgɔ si kana miiri o la fana yɛrɛ wa o mun fana filɛ nin ye hadisa dɔw nana a la kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ mun sara k'a sɔrɔ filankafoya t'i ka baara kɔnɔ i dɔ wɛrɛ alijinɛ sahaba dɔ ko kira ma hali n'a ye gulɔmi a ko hali n'a ye gulɔmi a ko kira ma hali n'a ye sonyɛni kɛ a ko hali n'a ye sonyɛni kɛ a ko kira ma hali n'a ye jinɛ kɛ a ko hali n'a ye jinɛ kɛ hali n'o ma diya e ye a bɛ don alijinɛ kɔnɔ a ko hali n'o ma diya e ye idan alijinɛ tile tɛ mɔgɔ ta ye alijinɛ tɛ mɔgɔ facɛn ala ta de don ka n'a mɔgɔw bɔ a kɔnɔ e kan ka kɛ mɔgɔ ye dɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka n'a ma mɛ ka mɔgɔw gɛn ka taa ma k'a fɔ k'u t'a kɔnɔ n'u t'a kɔnɔ e yɛrɛ t'a la dɛ an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ idan n'an kan bɛ ɲɔgɔn kafiriya ni ɲɔgɔn ka baara kɛlenw ye mɔgɔ tɛ to silamɛya kɔnɔ dɛ an bɛɛ ye dɔ kɛ an bɛ ala deli ala ka yafa ma dɛ idan ni mɔgɔ min sara filaninkafoya kan k'a sɔrɔ i ma tuubi ala ko k'a ti yafa i ma mɛ mɔgɔ min sara fɛn wɛrɛ ka filankafoya tɛ mɛ limaniya jɔn dɔ tawhidi b'a bolo a ko bɛ ala bolo ala ye yafa masa ye fonasiro n'a ye diya a bɛ yafa ma i n'a fɔ kira ye cɛ min ka kibaruya fɔ ala b'a wele karisa i ye nin kɛ nin dɔ in na hakili b'a la wa hakili b'a la i ye nin kɛ yɔrɔ in na hakili b'a la ala b'a fɔ
iya ke sutura kono jiya kono wanne ala yi sutura ka wa ñafari ma bido in fana la o de la kira ko bela jilen lafiyalen no fona kira mogo minnu be baara jugu ke ka tila k'a bɔ kɛnɛma soro cɛ anw taara yen fɛnɛ an ye nin de kɛ an ye nin kɛ i be k'i yɛrɛ halaki dɛ e lafiyalen tɛ mɔgɔ ma o ka baara y'o ye a dɔ la tuubo bɛ gɛlɛya o tigila mɔgɔ ma mais sitani serila i ye ala sɔsɔ dɔ kɛ mɔgɔ min ye ala y'i sutura kan i t'i yɛrɛ sutura mais n'i taara bɔ kɛnɛma kira ko k'i lafiyalen tɛ dɛ idan Allah subhanahu wa ta'ala ko ni mɔgɔ min sara filanin kafoya kan ale ala ti yafa i ma ala ko k'a ti yafa mɔgɔ min ma mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko ala bɛ yafa o ma wa k'a ti yafa dɛ ni ala ko k'a ti yafa fɛn mun na ko ka gɛlɛ dɛ a filanan ala ye filanin kafoya mankutu k'a fɔ tɔɲɔni don inna shirka la zulmun azim Luqman ko a denkɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ filanin kafoya o ye tɔɲɔni la belebeleba de an ko tɔɲɔni kɔrɔ sariya kɔnɔ i ka fɛn bila yɔrɔ la a man ka bila yɔrɔ min na i ka fɛn bila yɔrɔ la a man ka bila yɔrɔ min na misaliya bolo ma i taara baga mɔgɔ dɔ ma k'a bugɔ i ye bugɔli mun d'a kan a bila yɔrɔ tɛ yen ɲɛ o i y'a tɔɲɔ i y'a tɔɲɔ idan filaninkafoya filankafo a b'o baara mun kɛ n'a taara kɛ fɛn wɛrɛ ye mun tɛ ala ye a ye ala tɔɲɔ a y'o fɛn fana tɔɲɔ k'a sabu kɛ ala de n'a ka kan a ma sɔn k'a kɛ ala ye a taara kɛ mun ye o n'a man kan idan tɔɲɔni bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ a ye ala tɔɲɔ a ye mun fana bila ala place la a y'i tɔɲɔ i kana miiri k'a fɔ mɔgɔw bɛ sujudu k'i ye u b'o dafalen n'i ye u b'o damakasi n'i ye u b'i barika ɲini k'a fɔ ko non ko hɛrɛ dɔ dɛ walahi u bɛ k'i tɔɲɔ dɛ i t'a dɔn n'i kun b'a dɔn i kun b'o gɛn ka bɔ a la o de la kira ko a kana dama tɛmɛ ni ala kira ye i n'a fɔ nasaraw ye dama tɛmɛ kɛ ni isa ye cogo min na ne ye ala ka ciden de ye ne ye ala ka jɔn de ye faqulu abdullahi wa rasulu a y'a fɔ ala ka jɔn ani ala ka ciden kira ma sɔn mɔgɔw ka fɛn k'a ye ani fɛn min man kan mɔgɔw ka ala ka kɛrɛnkɛrɛnya fɛn dɔ ta ka kira sɛgɛrɛ n'o ye n'o kɛra dɔrɔn kira tɛ sɔn ma an bɛ n'o misaliya dɔ dɔn filaninkafoya fitinin kɔnɔ insha allahu ta'ala a sabanan ala y'an kibaruya kuranɛ kɔnɔ a ko filaninkafo a ye filankafoya baara mun kɛ o baara in tiɲɛnen don wa n'a sara filaninkafoya in kan a ye baara ɲuman o baara ɲuman kɛ a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna mɛ n'a sɔrɔla a delila ka fila fara ala kan o kɔfɛ a nana tuubi baara ɲumanw kun b'a bolo a ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ segin a ma a kun ye ɲuman minnu kɛ mɛ a ye fila fara ala kan minnu kɔnɔ olu bɛ tiɲɛ mɛ n'a fatura filaninkafoya kan k'a sɔrɔ a ma tuubi a ye ɲuman mun kɛ ani filankafoya mun kɛ o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna o de la Allah subhanahu wa ta'ala ko وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فلان كفو كبارا لا هر على باجرولا أشامبا إنا فكلو إكان يوم فلان يوم كجين هنا ده ميا كيف فلان كفو ياكا إسرا فلان كفو ياكا نفات بارينا وبسنغ من ذا كاشورو فيني بتاناي كبارا وبانا ويو كبارا نيوماي مهما نفاس ولا لك سبوك إسرا فلان كفو ياكا Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ mu a kan k'an bɛɛ lajɛlen sira baaraw tiɲɛna kɔni ka sabu kɛ a ye kuma in ɲɛsin mɔgɔ min ma o ka gɛlɛ a bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan o ka d'a ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan mɛ ala b'a dɔn k'a fɔ ka baara tɛ wa o tɛ sɔn k'o kɛ mɛ kuma in ɲɛsinnen bɛ anw de ma ala ko kira ma walaqad uhiya ilayka a ko tiɲɛ bolo ma n ye wahayi ci ma wa ila alladhina min qablika tiɲɛ bolo ma n ye wahayi ci mɔgɔw ma minnu tɛmɛna e ɲɛ cidenw ni nabi ɲuman na ala ye mun de f'u ye la in ashrakta ala ko wallahi n'i ye fila fara ni ala kan ka sa o kan la yahbatanna amaluka ala ko n b'i ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ
nin fara jɔn ye nin kuma in ɲɛcira jɔn ma ala kira ala ko kira ma a lamɛn dɛ i ka di n ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ɲi fisaya ka tɛmɛ bɛɛ kan mais attention wallahi n'i ye fila fara n kan n b'i ka baara tiɲɛ ala ma d'aw ma de wala takunanna min alkhasirin lahara dɔ i bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnenw ka tasuma kɔnɔ kuma ka giri ka tɛmɛ nin kan o kɔfɛ ala ko balillaha fa'bud ala kelen pe bato wa kun mina shakirin i ka kɛ ala wale ɲuman dɔnbaa ye nin kuma in ɲɛsira kira de ma mais ala b'a dɔn kira tɛ fila fara a kan mais kuma in kan bɛ anw de ma ala k'an kisi fila ni kafoya ma Allahu akbar أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح لا حول ولا قوة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله أنغو أسبنا أودي فلانين كفويا أبي هذا مدينك باروتشين ناتيجلا مو فاتورا فلانين كفويا كألا كان كشاما أي بارا نيوما منونك أني أي بارا جوجو منونك أبلا جلين تانفا شيطانا mena sorla tigla mo ye flanka foya bara doke me akunye nyumanke ama fla fara ala ka bara nun kono o kofe anana tube kasa akata alama aka nyuma nunu me segama me aye fla fara ala ka bara mun kono lube chi ala ko kirama walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin بل الله فاعبد وكن من الشاكرين على كرام صلى الله عليه وسلم نيوهويتي اما انافو نياتي مغوما منون كونا اني والله نيف لفرني علاكا مبيكا باراوتي وإبي فرا مغوبونا نونكا على كلام بيبتو إيكا نفلا فرا علاكا إذن على نكم من يشيكا كرام صلى الله عليه وسلم كرام كداي كتم دانفن بيكا kira mun kafsa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye mais ala b'a dɔn k'a fɔ kira ka baara tɛ nin ye mais kuma in ɲɛsilen bɛ anw de ma anw min ye kiramantɔw ye yaasa an bɛ se k'an mabɔ filani kafaya la cogo min na ala ka nɛnɛw bɛɛ lajɛlen kisi a ma a naanina ala ye filani kafaya mankutu kuranna kɔnɔ
k'a fɔ mankutu don n'o ye nagasi mankutu ye k'a ɲɛsin Ala ma. Ala dafalen don. Ala mako tɛ dɛmɛ b'a la. Bato minnu kan ka kɛ Ala ye, ale de n'a ka kan. N'i y'o kɛ fɛn wɛrɛ ye, i y'o bila Ala place la k'a ni Ala kɛ kelen ye, i ye Ala dɔgɔya. O de la kira ko hadisa kɔnɔ k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko man ashraka ma'iya ghayri taraktuhu wa shirka. A ko ale de ye mɔgɔ kariyalen ye ka bɔ baaraɲɔgɔnya ma. Ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ fara ale Allah subhanahu wa ta'ala kan, Ala bɛ bɔ k'i n'o fɛn in tɔ. Yala o fɛn bɛ se k'i mako ɲɛ, a tɛ se k'i mako ɲɛ. N'i ye fɛn fara Ala kan dɔrɔn Ala bɛ bɔ. Ale kelen n'a ka kan. N'i y'a ni fɛn wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ bɔ k'o fɛn in tɔ. N'i ko ya Allah wa ya fulan, Ala b'a fɔ fulan wele, ale bɔ a la. Mɔgɔ dɔw tɛ fɛn wɛrɛ wele fo n'a kɛra ka karamɔgɔ ye. N'u talola ya fulan, n'u tirigisɔra ya fulan, ni gɛlɛya y'u sɔrɔ ya fulan, u ɲinɛna Ala kɔ. Olu ye Ala bila vacances la, u ɲinɛna Ala kɔ. I kan ka Ala de wele. Wala n'i y'o kɛ dɔrɔn Ala bɛ bɔ k'i n'o to ye. I bɛ bɔ mun kalama sa, i b'i ta i tɛgɛ ma, i bɛ taa don tasuma kɔnɔ, Ala k'an kisi a ma. Idan a duurunan, Ala y'an kibaruya kuranna kɔnɔ k'a fɔ ni mɔgɔ mun fatura filanninkafoya kan, Ala ko k'a ti yafa i ma. I bɛ don jahanama tasuma kɔnɔ, i bɛ dume a kɔnɔ, dɛmɛbaa fana t'i la. Dɛmɛbaa t'i la. Innahu man yushrik billah. Ala ko ni mɔgɔ min ye fila fara Ala kan, i sara a kan. A fɔlɔ faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ala ye aljina dɔnni k'i ma haramu ye, i tɛ don a kɔnɔ. Ala ko k'i tɛ dɔn, i tɛ dɔn fana dɛ. Ale de ta don. Minnu bɛ dɔn, a ko bɛ dɔn. N'a ko k'i tɛ dɔn fana, mɔgɔ si tɛ k'i ladɔn. N'o y'i nɛgɛ k'a fɔ filankafo ko fɛn t'a la, k'i bɛ don aljina kɔnɔ, n'i taara Ala b'a fɔ ne de ta don, i tɛ don a kɔnɔ. Wa mun y'i nɛgɛ fana, a b'a fɔ ne m'a f'i ye dɛ. Ne m'a f'i ye dɛ, i kun tɛ ne kɔ dɛ, i kun b'i yɛrɛ de kɔ. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Ala ko lahara dɔn minnu b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ filankafoya foyi t'a la, i dama kasi fɛn wɛrɛ la, sujudi bi fɛn wɛrɛ ye, barika ɲini fɛn wɛrɛ ye mun tɛ Ala ye, u bɛ filankafoya cɛɲa aw ɲɛkɔrɔ, lahara dɔn u bɛ boli ka bɔ aw ma. Ala ye nin fɔ suratul baqara kɔnɔ, إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. A ko waati miiri, waati mun na aw kun bɛ tugu mɔgɔ minnu kɔ, n'u b'u yɛrɛ jɛya ka bɔ aw ma, u b'a fɔ k'aw kun t'olu kɔ. ورأوا العذاب وينغتاي وتقطعت بهم الأسباب. ابن عباس كو أي المودة كانوا من ماون نيون جيا كون وتجرا كبام بيو. ولا كما سما دبنا. وقال الذين اتبعوا منون تغرا كرامون نكو جيا كون كرامون منون يفلان كفيا تشنيا مغوي لو أن لنا كرة ni segini kumbanye kana jinya kono ni ala be so anga segana jinya kono anne ulu fana tabarra minhum kama tabarra'u minna an fana ban bolo fla ko ka je kabula pew kan yere je kabuma inafo u banana yan chogo muna ni kuma yo fo wati muna atina fanye fanada wala tahina manas wadla lako kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim. O cogo la Ala b'u ka baara jiru la nimisa dɔrɔn don. wa ma hum bi kharijina minan nar. ulu anu ka karamɔgɔ minnu tun bɛ filankafoya cɛɲa u ɲɛkɔrɔ ko foyi t'a la, Ala ko u fila si tɛ bɔ tasuma kɔnɔ, u bɛɛ b'a kɔnɔ. N'i ko k'i karamɔgɔ de lahara don, n'i y'a ye u bɛ k'i karamɔgɔ minɛ ka taa tasuma kɔnɔ, i b'a dɔn k'a fɔ kibaruya tɛ yen. Depuis o yɔrɔ la e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e bɛ taa fara a kan ye. O de la u kana o nɛgɛn dɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye nɛgɛ filankafoya baara kan, a tigilamɔgɔ ye k'a to yen. I boli ka bɔ a la i n'a fɔ i bɛ boli ka bɔ waranikala ni a suruku la cogo min na. Mɔgɔ min b'a fɔ kana fila fara Ala kan, Ala kelen bɛ batu, o tigilamɔgɔ bɛ ka hɛrɛ de fɛ dɛ. Ala ye fɛn duuru de bɛ yan o. A fɔlɔ Ala ko k'a ti yafa i ma. A filanan Ala ko i y'a tɔɲɔ. A sabanan Ala ko i ka baara tiɲɛnen don. A naaninan Ala ko k'i y'a dɔgɔya. A duurunan
ala ko kibe dume tasma ko itibo ay fenan ni foni ayen kono innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna alay aljanna doni haram yakatido wa ma'wahu an-nar adagayro ana sabatiro ana labayro jana wa tasma ko nay o ya flanay wa ma lidh-dhalimin min ansar flanin kafo deme batula la harado mogote mogom me sonadonu kuye sonadoni beke tawiri tigude amma flanin kafo la alaku fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in sonadoni kelaw ka sonadoni o te fenya flanin kafo e abeke mu'minude man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhni jome sonadoni ke ala yoro fana kera mogoye mogom njara alay nabi nyuma me sonadoni ke kera ubake mogo nyuma ubake shuhada ubake melekaw yere bake ala ba fon nimbela jelen ko fa nunum bela jelen sonadoni ke wanne ala yere be sonadoni ke kera ko Allah subhanahu wa ta'ala bi tege fa jahanaba tasma kono ka mogo do ta ku bo kono ku do aljina kono mogo no madul ka nyumanke abadan me flanka fa yatu ka barakono flanka fa yatu ka barakono ala yere ba aka sonadoni ka yere ki tege fa jahanaba tasma kono ka mogo do ta ku bo kono ku do aljina kono mogo no madul ka nyumanke abadan me flanka fa kuntede flanka fa manado o condamné lendo atibo idan anga mabo flan ka fayala jana be fa aljina fana be fa flan ka fo kafiru munafiqu lu tare jana bata sumay mais mu'minu ni awa ala kelebanci ajon ulu beta do aljina kono Allah subhanahu wa ta'ala ako ale aljina da aljina fari kelale ma wajibi ay jahanaba fanada o fali kera ale ka wajibi kira sallallahu alaihi wasallam ay kuma kan do fo aljina ni tasma kumana ni ya me ibe limani anaye o chogola kana fo no abeke chogoti ay kanu nyanyu aya fo chogom na abeke tede ako jahanaba be fa ka ako fa ala bi senda ka digi ba fo qat kasabu ke jahanaba ba fo alay ala ba nyinga halim talati farawa ba fo hal min mazid yala fame ga faranga kafiru blakana flanga fo blakana plasibe akuba ka kono jahanaba te fa foni ala yere sensanu ma inta ka diga ka fo qat ba fo ala man fara ala kanan do kono de wala mo kan innege flanga fa ya baraka na innege abeka jahanaba sira de jila de mo mi wele kika ala kelempe batu botigila mo be kay wele kata aljina dem idan ni mo musara flanga fa ya ka ala ko ninde biye de ati ya fayma idagayro jahanaba tasmay wa sonado ne bagati la harado wala alay aljinne e jahanaba sodo fo flanin ka fo do de ngoroye ulu ye jahanaba soye munu me jahanaba fana kono hawiya be ako ma adraka ma hiya ay mun defo ko fe narun tasmamun ka fari alay ko ka fari de yordala ko narullahi almu ala yereka tasma menene ala yefemu menene o menene no de allati tattali'u ala al-af'ida wa tasma inaba faki jeni abeta jeni damne idu sukune la folo ka bokenema ala ma dawma de ako flani ga fone kafiru innaha alayhim mu'sada ube jahanaba tasma kono kolondo fana be no ala bula jigo kono ako innaha alayhim mu'sada wa koloyin fana datugulendo dala katla ka jologoni baru kala ku so depo munga gele bolo katamiga depo bela jelenka ne minen kala ka faybe muneke ibe datugulan chaman kala de gogoro chaman be kala de ala ko innaha alayhim mu'sada adatugulendo dala fi amadin mumaddada
ube fewnde kono am misaliya ba fo ciyo adaf la be datugulendo ciyo negema nun nana nay flanin ka fo ala ko kubo do de ko ne kurana kolo de nin tan ga kuma de ubu do kono nu dona kono wati muna uba da kelen sude ka do fana sude dron ube jahanaba tasuma kono ube jahanaba kono ube kolondo fana kono adatugulendo dala ciyo ndatugulendo ube kolomun kono datugulendo ube jahanaba kono fana datugulendo jumi sogo dayle orda Allah subhanahu wa ta'ala ko yorodola kafiru ne flanga fo ni minogo ganula ube munefo wanadaw ya malik liyaqdi alayna rabbuk wa fa malik ala welenya ka ko ban shin kelanga lafiya qala innakum makithun abafo sayatede abedu men chogod la sayatiya tuguni ambala dile ala kan kishoma idan ninde kunye flani ka foyai ni ala sonama wala nanata amena kuma flanka foya annone ya flaka akumbaba ana fitini abela jile kiti de bala ukuitu te kelenye amela dile ala ko wati jirana ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا كم يدعوكم نتن